Salam alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim. Mbalmao, awni sogoma malion. Ante boka masala doni ke parce que kuma kuma be kuma dron et kuma libe kuma glan kuma libe kuma tien. Aw ko an fa Ibrahim Boubacar Keita ka kuma kan na mɛn. Nka bɛɛ b'a dɔn maa o maa b'i yɛrɛ ma bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ ni tɛ diinɛ dɔgɔya surtout silamɛya fɛn o fɛn ni silamɛya n'a ka ɲɛ kɛ a sugu la ko bɛɛ y'a ye o dɔrɔn tɛ o mɛ an bɛɛ ka segin dɔɔni Ala ma n bɛ Ala fɛ n ye silamɛ ye dala o tɛ o i kɛwale de ka b'a dɔn. An bɛɛ ka segin Ala ma mon père Ibrahim Boubacar Keita n b'a tɔ laban mais e de kan ka segin Ala ma i ye diinɛ bonya mais ni e ye diinɛ bonya ni e ye sariya ta ni diinɛ y'a jira ko sariya man ɲi e de kan ka bɔ k'i expliquer n'a man ɲi vraiment an b'a nɛngu ou bien an b'a da ou bien an b'a ɲɔngiri o bɛ se ka kɛ o mais n'o y'a sɔrɔ ni e ye sariya de ta mun tɛ bɛn an ka danbe ma mun tɛ bɛn an ka silamɛya ma ni diinɛ ɲɛmɔgɔ de wulila aw de y'a bila yen o. Conseil islamique présent, aw de y'a nommé, aw de y'a bila sariya de y'a bila o la. Normalement, il bɛ bɔ k'i adresser ka peuple de la, comme Macky Sall bɔra cogo min na k'a adresser a ka peuple la. Mais i ka premier ministre de bila, a kumana gundo de la, a kumana en lettre de non. I bɛ ka ne ye ka taabolo faamuya mon père Ibrahim Boubacar Keita. E ka taabolo bɛ komi hali sisan an bɛ cogoya min na dɔrɔn an bɛ ten de kɔrɔlen. Maa o maa ni e bɛ mun fɛ n'a t'o fɛ o kɔrɔ k'a fɔ ko o tigi ye e jugu de ye an k'a tɔ lamɛn o de y'i ka kuma yɔrɔ tiɲɛ dɔɔni sinon i ko Ala ka hakili ɲuman di maliyɛnw ma Ala ka sabali d'u ma effectivement c'est vrai o ka ɲi mais minnu y'a kɛ Ala k'u ŋaniya segi u yɛrɛ ma mais Ibrahim Boubacar Keita fanga tɛ mara ni dusu ye fanga a ɲɛngoya t'an na jamanakuntigi jamanakɔdenw t'i faden ye non. I bɛ jamanakondenw de kama mon père Ibrahim Boubacar Keita jamanakondenw t'i faden i bɔra ka kuma a ɲɛna ne bɛ diinɛmɔgɔw bonya bɛɛ b'o dɔn Ashura non i bɛ setanimɔgɔw de bonya n'i bɛ diinɛmɔgɔw bonya au conseil islamique présent n'o nana ka kuma depuis o bɔra nord la don min na ka na ni bi ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ka farafara nana mais réalité de ye jamana mara a gundo bɛɛ tɛ se ka fɔ. O ye normal ye an tɛ jigi la o la mais n'a ye normal mun ye n'a y'a fɔ o man ka mɔgɔ da jɛni kɛlɛ mun bɛ yen a bɛ se ka négocier kɛlɛ mun bɛ yen a pression ka bon e ma
kɛlɛ mun bɛ jumɛn b'a ban fo e k'i ɲɛsin i ka peuple ma e n'i ka peuple de ka kɛ kelen ye k'a jira tubabuw la an ma jɛn n'aw ka ko kɛta ye bi an ma jɛn n'aw ka ko kɛta ye sini ne fa Ibrahim Boubacar Keita mais n y'a ye conseil t'i la n y'a ye e bɛ taabolo mun na n y'i ka taabolo faamuya mais Ibrahim Boubacar Keita i b'a bila i kunkolo la ko do kunu tɛmɛna an bɛ bi la sini bɛ Ala bolo kunu mɔgɔw b'i kɔ u bɛ k'i nɛgɛn dɛ bilahi lezi kunu mɔgɔw b'i kɔ Ibrahim Boubacar Keita u bɛ k'i nɛgɛ maliyɛn an k'a tɔ lamɛn ha ayi sisan ka taa fɛ ne bɛ min dɔn an ka to yen k'a tɔ yira Ala subahanahu wa taala halisa Ala ka hakili ɲuman di maliyɛnw ma amina ya rabbi fɛn fɛn bɛ an dilan an ko ɲɛ amin tiɲɛna ko numasi ko o ye o sigi a tigiw yɛrɛ ma ko sigi a tigiw yɛrɛ ma cela veut dire quoi a bɛ komi e bolo e ka fanga ɲɛngoya de bɛ mɔgɔw la mɔgɔw de bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ kan i bɛ ka n'an b'a jateminɛ n'an bɛ kuma yɛrɛ réalité fɔ a bɛɛ bɛ e de la parce que a bɛɛ yira i la ka porte yira i la A plus B k'a kɛcogo bɛɛ f'i ye minnu bɔra e kɔ kunu ni e bɔra quand même k'a fɔ olu tun bɛ e kɔ kunu bɔra e kɔ bi kunu de ye e jugu ye u ma bɔ e kɔ k'a fɔ i ka fɛn d'u ma u ma bɔ e kɔ k'a fɔ ko fɛn mun i bɛ ka fɛn dɔw bɛ n t'a fɛ k'o fɔ n tɛ fɛ k'i ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na i bɛ ka sinon i juguw de b'i kɔ i nin t'i kɔ minnu bɔra i kɔ olu de ye i nin ye i bɛ ka u bɔra i kɔ mun na n'i nana aw bɛ nin kɛ aw b'a kɛ kun jumɛn na aw bɛ taa denmisɛnnin fitinin san 10 ka musoko kɛcogo yir'u la awuzubilahi mina shaitani rajim a y'a fɔ vis-à-vis ne sɛnɛfɛn mun nana mais mon père i b'a dɔn ne bɛ to ka kuma dɔrɔn ko mɔgɔ bɛ ka gouvernement na o tɛ baara kɛcogo dɔn ministre yala a k'a bila ka taa écoledenw ka yɔrɔ la a k'a di assemblée ma assemblée k'a voter ni assemblée ma sɔn majorité ye e de ta ye assemblée ni assemblée ma sɔn a ma n'a kɔnna tubabu vraiment aw y'a fɔ n ye n ka fɛn mun voter appliquer n ka jamana loi kɔnɔna la mais ne ka jamana kɔnɔdenw ma sɔn dɛ o bɛ se k'e jabajɛya o mais aw bɛ na ni fɛn de ye k'a dogo mɔgɔ b'aw cɛ la aw yɛrɛ b'a dɔn ça va pas olu de bɛ bɔ n'a ye ka n'a ɲɛfɔ an ye a tɛ sariya kɔnɔna la a tɛ sariya kɔnɔna la a man ɲi n'an wulila k'an bɛ kuma o la k'an b'i ka fanga contre la ne fa nin tɛ contre ye i ye kuma mun fɔ dɔrɔn e ye diinɛ bonya effectivement i ko k'i ye diinɛ bonya mais i ye diinɛ diviser Ibrahim Boubacar Keita an kana fɛn nɔgɔ siɲɛ k'a kɛ fɛn dɔ kan i ye diinɛ diviser 2 i ko ala k'a hakili ɲuman ni sabali di maliyɛnw ma 3 minnu bɛ k'a kɛ ala k'u ŋaniyaw segin u yɛrɛ ma i bɛ danga dɔn e ko na e y'a tɔ tiɲɛ e y'a tɔ nɔɔni ne ye danga dɔn bɔ a maliyɛnw ne bɛ diinɛ bonya effectivement i m'a ye n ye ko in daminɛ dɔrɔn diinɛmɔgɔw wulila k'u ma sɔn o la i bɛ millier de kɔnɔna na a la peuple b'i lamɛn o n'i y'a peuple fintennen dɔ bi i y'an ignorer i y'an kɛ mɔgɔ fu ye i y'an kɛ mana fan tɛ buna adamaden ye parce que marifa t'an an bolo anw ye main vide anw k'aw ye républicains ye c'est pour cela i bɛ ka nin kow yiri k'a k'aw na n y'a fɔ n ka premier ministre ye u ka ko ɲɔngiri a ɲɔngirila maliyɛnw aw bɛ yafa ma ala ni kira kama nin tɛ anw yɛrɛ seko ye nin ye tubabu ka sariya dilenw de ye n'aw ma jɛn n'a ye an b'a dabila a tɛ bɛn an ka danbe ma a tɛ bɛn an ka diinɛ ma i bɛ ka jɔn tɛ tɛgɛrɛ fɔ e ye bi lundi donya in na aujourd'hui c'est le 24 décembre bɛɛ bɛ wuli ka tɛgɛrɛ fɔ ko i bɛ ka kuma ɲuman fɔ mais ne nana e ye diinɛ bonya cela veut dire que mɔgɔw de bɛ diinɛmɔgɔw senkɔrɔ walahi i bɛ jurumu sɔrɔ sini kiyama kɛnɛ kan mɔgɔ si tɛ diinɛmɔgɔ senkɔrɔ sabali mon père Ibrahim Boubacar Keita sabali habe gɔzɔ ala jingɛn ma kɛlɛkɛ mɔgɔ kɛlɛ fɛ ala ka dɛmɛ i fɛ anw ye nin ko in bɛɛ kɛ silamɛw ma deli ka wuli ka fɛn wɛrɛw fɔ ala n'i y'a ye mɔgɔ tɔw fintenina kunu ka taga sinon n'aw kun bɔra k'aw expliquer depuis kunna sini depuis vendredi aw ye porte-parole minnu bila ka expliquer non c'est toi qui es chef de l'état bi jamana suyana ka d'i ma i bɛ se bi ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na a la i ye sukaro fitinin k'a la awɔ sukaro fitinin k'a la parce que jabɛti sukaro in bɛ ka palpitation bila n na i y'a faamuya vraiment e ka bɔ o la o vendredi su ka kuma télé la bilahi lezi mɔgɔw kun tɛ bɔ kunu n'i y'a mɔgɔw bɔra kunu an ka droit de don ka bɔ jagoya tɛ se ka anw bali ka bɔ
e kun ka bɔ ka excuse demander malien fɛ ka excuse demander silamɛw fɛ Macky Sall ye mun fɔ u k'u ka jamana u ka an bonya dɔɔni o y'olu ka jamana hakɛ o t'an ka hakɛ ni mun b'olu ka jamana fɛn kɔnɔna la o kɔrɔ ko ka kan anw ta kɔnɔna la o tɛ se ka taa anw ka ta kɔnɔna la a tɛ bɛn an ka danbe ma n'i kun bɔra ko expliquer ka excuse demander est-ce que diinɛmɔgɔw bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin ye conseil islamique nin y'a cilen hali n'a ma ci funufunu kɔni bɛ na fo ka diɲɛ wuli mais i ye diinɛ diviser ou bien i m'a diviser mon père Ibrahim Boubacar Keïta an kana kuma bila ka taa yɔrɔ jan na an bɛ to ka kuma mais ne bɛ kuma dɔrɔn ka kumaw d'i ma mun bɛ se ka jamana stabiliser ne bɛ o kuma k'o kuma de di i ma ala i bɛ ka n bɛ mun fɔ i ye jamana kɔnɔdenw t'i faden n bɛ mun fɔ i ye constitution in de y'i sigi en 2013 n bɛ mun fɔ i ye i bɛ ka minnu kɔrɔma tigɛ bi fanga ye ala de ta ye dɛ ala ye fanga d'i ma mais n'i y'a ye bi i bɛ fanga kɔnɔ ala ni olu sababuya walahi bilahi talahi i k'i miiri kunu tɛmɛna an bɛ bi de la sini o bɛ ala subahana wa taala bolo yebaga bɛ ala bolo ala k'o yira na hɛrɛ ni sini kɛnɛya ni baden na kana wuli k'i jugu ye kana wuli k'i faden kan'i fadenw caya i bɛ ka toro c'est trop an kumana an ye fɛn fɔ bɛɛ ma fa bi mɔgɔw b'a fɔ ko Bube yɛrɛ de jamana kuntigi ye non mais Bube bɛ dépend joli na e tɛ yan i bɛ ka ni e nana k'a yɛrɛ kɛ RPM mɔgɔw la ko non k'u k'a to Bube ko cogo min na a ka kɛ ten mais i bɛ ka kunu Bube de tun bɛ démocratie kɛlɛ la i bɛ ka kunu kɛlɛ o kɛlɛ tun bɛ ka kɛ k'a fɔ nin kama Bube de tun b'a kɛlɛ la n'i y'a ye bi Bube bɛ ko o démocratie yɛrɛ nalaki bi a bɛ ka kɛ mun kama n'a ka intérêt personnel tɛ mon père Ibrahim Boubacar Keïta Bube tɛ jamana sumalen fɛ parce que ni jamana sumala conseil ministre bɛ kɛ ni conseil ministre kɛra tout est possible dans la vie a bɛ se ka wuli ka bɔ yen komi a y'aw bagabaga avion san na i bɛ ka e man ka da Bube la diɲɛlatigɛ kɔnɔna la o la i bɛ ka i miiri mon père Ibrahim Boubacar Keïta ni n ko k'i miiri dɔgɔya man tɛ i miiri dɔrɔn don min na Bube b'i ayiba en 2016 ou 2015 k'a jira avion san cogoya min na k'a jira wari narakila cogo min na k'a jira avion san cogoya o ma deli ka kɛ Mali la depuis ala ye diɲɛ da i bɛ ka a tɛ ka avion flotti aéroport la a arrêté ministère de la défense de tɔgɔ la Bube y'a jira k'e ka avion arrêté tɛ défense tɔgɔ la jamana avion bɛ arrêté défense de tɔgɔ la parce que i ka sécurité b'olu de bolo kɔnɔna na mon père an t'a lajɛ an ka faamuyaliw kɛ dɔɔni an ka lamɛnni kɛ dɔɔni i k'a lajɛ dɔɔni k'i jugu tɛ anw ye i jugu tɛ silamɛw ye i jugu tɛ Mamutu Diko ye i jugu tɛ Buye Hayidara Hayidaraw la Hayidara bilahi i jugu tɛ olu ye a tɔ kala nin sugula in cayara dɔɔni wallahi jugu tɛ anw ye i jugu tɛ Diko ye wallahi jugu tɛ Buye ye i bɛ ka n'i b'a kalama k'a fɔ en 2013 silamɛw m'i sugandi fɔlɔ dɛ Mamutu Diko ni Usman Traoré taara Buye Hayidara ba la k'u ka layi u bɛ dɛmɛ mɔgɔ min fɛ u ye analyse kɛ u seginna Usman Traoré y'i den ka bɔ Mamutu Diko kɔfɛ ka lettre ci Buye Hayidara ma k'u k'a lajɛ u ka mɔgɔ dɔ sugandi bisuma wallahi ne ye ngalon tigɛ ala kana bi tile ban na ne ye ngalon tigɛ bi n b'o fɔ a lettre ci Buye ma k'u k'a lajɛ u ka bɛn u k'a lajɛ u ka mɔgɔ dɔ sugandi Buye ko Usman Traoré e ni mo Diko de nana ne bara na aw nana ka e tilala ka bɔ Diko kɔfɛ ale m'a ko faamuya Buye Hayidara de y'i miiri ka réfléchir k'a fɔ en 98 ou en 97 i ye fɛn dɔ kɛ ko vraiment k'a ka danaya bi e de kan k'a f'u ye ne dalen de bɛ IBK la an ka IBK sugandi bilahi elezi Buye de y'i sugandi silamɛw bolo ka tila ka kunnawari bɔ ko nata tɛ dɛ parce que maa caman bɛ yen minnu bɛ dɔn di campagne wagati la u b'a di nata dɔ kama ale ma di nata kama dɛ a y'a di pour que ka fanga don silamɛya la
o wagati atete kodmu nati a digilen b'u la u y'a jira ka mɛn ko atete jamana in bafuye o kuma in nacogo filɛ k'a ka wari financer ka boli nɔfɛ Ali Badara Diallo b'a ka wari mun di 150 millions mun di Ousmane Traoré ma a y'a di jɔn sababuya la ne yɛrɛ ye Ali Badara Diallo ka Porsche Cayenne kɔnɔna na ne ni e Kucala ne ni e Segu ne ni e Ɲɔnɔ ne b'i ka chambre suite kɔnɔna la Kucala ne ni e ni cɛma Iber Kulubali ani mɔgɔ dɔn anw y'a gintanw kɛ an kɔni an kɛra fɛn bɛɛ ya la mais an tugura Ala de ko ka tugu kira kɔ k'an ka diina de ko an ka nin sugandi n kɔrɔkɛ dɔ tun b'i nɔfɛ a wari bɛ passer ne de ka bolo kan k'a k'a la o bɛ f'i ye bi i bɛ ka mais i b'o dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan mais an mago to o la ne bɛ mun kɔni ɲini i fɛ mon père Ibrahim Boubacar Keïta jugu t'i la ka tɛmɛ Bube kan parce que ne jamana sumayara dɔrɔn o tɛ Bube ka Ala deli ye Ala ye diɲɛ don o da Bube bɛ mun ɲini jamana in kɔnɔna la dɔrɔn mankan de ka wuli taa ka wuli yan fɛ taa ka wuli yan fɛ walayi taa bɛ nord la taa bɛ Bamako taa wulila Yelimani mara la Yelimanikaw bon ne kɔni de m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ne yarabi Ala k'aw bɔ a bɔda ɲuman kan n t'aw danga n t'a fɔ a jo b'aw la bɛɛ n'i ka conviction de don ne ka conviction ye k'a fɔ bi ne tɛ IBK fɛ aw ka conviction ye bi k'aw bɛ IBK fɛ n'aw ko aw de IBK ta ko IBK y'aw sara ni nin ye cela veut dire ko aw kun ye IBK ta kunun o kuma mun y'aw di aw k'o kɛ dugu in kɔnɔna la ko IBK sigira non maliyɛn den bɛɛ de ka kan sariya in kɔnɔna na il faut que an k'o de lajɛ jamana in bɛ jɔ o de kɔnɔna na ala IBK i bɛ ladi san 3 fo san 4 an b'a kɔnɔ ne bɛ kuma Ala diɲɛ don o don n bɛ kangari de da i ye mon père Ibrahim Boubacar Keïta k'a yira i la k'a fɔ i k'i ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma i jugu tɛ jamana kɔnɔdenw ye kana jamana diviser kana jamana kɔnɔdenw diviser kana fitina nati jamana kɔnɔ kana balaw nati jamana kɔnɔ ni wari na ni fitina jamana kɔnɔ ne denen don k'a ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma non a tigi hali ni erreur bɛ yen a b'a essayer ka point de ɲini e bolo a b'a essayer ka point de ɲini e bolo mon père Ibrahim Boubacar Keïta kunu 14h yan ne ka bureau la yan bezi dɔ nani i jɔya ani 190 vitres fumées a filɛ nin maliyɛnw armée mobili de don ka n'u jɔ ka ɲininkali kɛ nin bureau tigi ye jɔnni ye ne ka denmisɛnninw bɛ da la olu ma kuma sɔfɛrikɛ bɔra kɛnɛma u ye sɔfɛrikɛ ɲininka sɔfɛrikɛ ko ko non k'ale tɛ bureau tigi dɔn u y'u jɔ ne ka da la ka munumunu kɔfɛlaw la pendant 30 à 40 minutes an y' alerte kɛ ka mɔgɔw wele u y'a ye denmisɛnninw bɛ k'u photo ta u wulila ka taa quel qu'en soit u nana fɛn mun na ne jamana ko don ne hakɛ de don ne démocratie de don ni n ye fɛn kɛ mun tɛ sariya ka bolo kan c'est possible mɔgɔ t'a dɔn mun b'i kun na diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ye lundi kɔnɔ n ka baarakɛyɔrɔ filɛ n t'o bila buna hadamaden jɔn ye parce que n dahirimɛ bɛ bɔ yan nin b'o bila mun de kelen na o kuma sariya in t'an bɛɛ de ta yan ayi na o bɛ sɛbɛn di yan n bɛ taa o répond o ye mankan natɔ ye ou bien o tɛ mankan natɔ ye peut-être e b'a dɔn ou bien i t'a dɔn bon olu mɔgɔ fɔsɔw de bɛ taa an ye nin menacer an ye nin bagabaga nin bɛna dabila non bagabaga bɛ se ka ne ta e ne bana wari la ka ban fɛn bɛɛ lajɛlen na e ni bagabaga bɛ ne ta ka taa min e t'a dɔn ko ne ye mɔgɔ min ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna la non bagabaga tɛ se ka ne ta diɲɛlatigɛ kɔnɔ bon olu bɛɛ de bɛ fara fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ IBK de y'a kɛ mais IBK ni gouvernement serelen bɛ yen est ce que ni acte fɔsɔ bɛ kɛ kɔrɔ n b'i fo f'i ka dugu la n t'o dugu tɔgɔ fɔ salamu aleykum ni gouvernement serelen bɛ yen est ce que o ka fɔsɔ bɛ kɛ mon père Ibrahim Boubacar Keïta tout à fait normal c'est pas forcément k'a fɔ n ka fɛn wɛrɛ fɔ ne ma foyi wɛrɛ kɛ ne ye vidéo de kɛ ka Mamu Diko fo ka waleɲuman dɔn k'a jira ko silamɛw y'a janfa o conseil islamique ye mɔgɔ 30 damadɔ de mɔgɔ 29 ko non ko meeting tɛ kɛ kunu jamana kɔnɔdenw y'a jira quand même k'a fɔ ko mun ye mun ye anw ta ye silamɛya de ye an y'o de jira kɛnɛ kan ne bɔra ne y'o vidéo dɔrɔn de kɛ ne ye nin jɔlen sɔrɔ n ka da la n'u nana mun na n t'a dɔn mais ne balaw kun ka di n ye ne jamana in monte fɛn kun ka di n ye denmisɛnninw bɛ da la n b'u bila u bɛ bezi in jeni
suma wallahi mu bla we bezin jeng o be mine de mais na ni mine dugu konte sumaya su kadi clemandi o de be ke bamako konna la na fa jumembo o labi anto mérité bi an fadi umbe ka sanor labi an badi umbe ka sanor labi uru yatime tion fleni kan konna la peut-être ay balo billahi aka gelo ma jinya wan an na école ko kuma fo ibeka conseil mon medima mon père jamana in laje abe basigi tugo amina iko nyini ko solution laje jamana in laje abe bemena jamana in ko tugo mina iko ke odi kanya anima moti sega jamana ko tonki fadi moti sega funun ki da ibeka pour politique be wili ki e on ga question islamé be wili e kon bado ko no damandi ba e kon bado ni suma kon te here kontina jamana in kon nala ni be kuma nega jatela de tuko kuma aresire sokono iba la men folo ou iba dicter iba sebe karate me sebe ni niveau ka parce que dusu yi bla kuma nyala mais dusu yi bla kataka inana do info ungani abe sigu u yerema ima iko jamana ni mamgo ka be tado ibe tado yerela odo e ka ko tinyo si on coule constitutionnel qu'on a là il y a dit que il bolo la ton frère Soumaïla Cissé Moutara il félicité en 2013 quand il a encore gagné avec jamana ka pasiki fede avec jamana ka kelia fede avec jamana ka ben fede avec jamana ka nyetara fait mais ne éclair kana bo au lendemain sous ou ka ta télévision so muni taye no ya son fastrigi nous te nani publicité waruye o yu ka clowne o kote ibrahima ko ni mo ka be tawili jamana na ibi tawili yera la to chama me ni tuguni Facebook la esegana jabaran kuma téléphone non et tayini ka forfait na njambe do kolongo na me video ke e segana yola fara ni malien be minio ola yo fo boyo chi c'est ka kuma folo kunyana e doni kumbo wele ibe parti politique to wele ni démocratie keleke namba fuluma tal gedda namba fo umar marko ni kunyulu wele kula sigi anga jamana ko laje jamana be takatane solution be gundo lao be 2002 élection ya nyela mais jonkara président ateteta be 92 ya nyela ne ya nyela nyayala de nya fiki nyaye luma temewa mumba baliko ni teteme beni kuria kono ka jamana takabla minan konna na ala ka mogoko boy enu ka kuma ka ben fendoka mene e takene funu ni dusu ki da sebeni kolo ka gardu ke ki la munu pour le moment war bi bolo o bi la munu bu sago ke mais ulu kelen ule ye fe ke dina do kelen ne bona gundo ye kana fo onye kenema ulo e ba do kulu tay war kode o yoro drona armée ma diviser ye fin ke munu bi kefe ule be bonay e neni nga barakala ko fenke yan konna na bora kelma jonya fo neni ma fodro lude af mon père mbe sabali ni fe ika sabali ika tusi bla ika boki expliquer tele la kan ani ima mon père Ibrahim Boubacar Keïta ika do jamanay itate iko muya bube ji akake arme bebe eko arme kanga ke constitution de no fait arme manga tuku eko arme manga ta clanko cela veut dire quoi arme be eko muya dia ebo ke arme be protéger arme be ka peuple le protéger arme ten ke kelen pour protéger mais non arme corrompileo nous fadi on be nord là ou sala fadi on be ka sa nord kona la aga nord minelelo aga moti ba ko fela minelelo ulu de on be yatime yala ya ulu nyeto ola Allah jitro ibeka mina ina jadro ika analyser ko sobe mon père iyere ka kuma ika ka fly ko seli ka hamijira Allah ki daka sunoko inna tina kala sala ubi ga zaja na sudlay kala soma ni muyi nyela barake ni oyola imango kulufo ni aye wili kera ika parti moko kata fiye ou ba donc constitution mumbe aba kono ne kanga men contentement ka yira ne mba yira me sebe de adresser
n'o voterait e clé de la ne sɛbɛ adressé mais me bɔ ni sira me bɔ ni sira aw kan ka n ka lakana blanco lakana ya anw de ta ye anw de ka impôt bɛ kɛ k'a sara mais fanga in kalifalen bɛ e la fanga in suɲɛna k'a di e ma jɔn ni tɔɔrɔ de don a la n'i ko k'i mago t'o la k'u ka to Bubé k'a ka baara kɛ parce que i bɛ siranna Bubé ma i ka ɲɛ parce que Bubé de ye ko dɔw kɛ Bubé de ye suɲɛni kɛcogo yira i la mais Bubé b'a ka intérêt de ɲini na dɛ i bɛ ka ne Bubé t'a ka intérêt ɲini na e k'a layɛ bi dɔrɔn Asuma parti in bɛ ka taa cogoya min na maa min tun bɛ mun d'u ma a t'a bolo n'a fɔra bi k'o ka parti de bɛ ka wuli tan cogo la a bɛ ka wuli ni jɔn ye jamana ko tɛ yan jamana nafolo tɛ wa mais i bɛ ka jamana nafolo ye o mun bɛ taa ko o la ou bien o mun bɛ taa di mɔgɔw ma ka wuli ko o i bɛ ka o ɲati ba anw ye a yiralen la ko appareil dialyse a bɛ ponser dɔrɔn de sɛnɛ kɛ 30 000 euros 30 000 n'i y'a jate a tɛ tɛmɛ 24-26 millions kan labo a tɛ Gabriel Touré la docteur ka hakɛ o tɛ ka ɲɛnabɔ écoledenw ka hakɛ o tɛ ka ɲɛnabɔ juges ye tile 100 kɛ u donna Fufalaki ni e y'i ɲɛsin maliyɛnw ma est ce que nin wari in bɛ ta k'a di cogoya dɔw la i y'a faamuya ni e y'i ɲɛsin maliyɛnw ma est ce que nin wari in bɛ ta k'a di cogoya dɔ la ale ja kolgo jam wala do to won bureau si wala do ko to bureau oyato woto ya fami ko hala ngumi téléphone dani ne nyesi uma sisa e sabe ketan tukala e ka ble kuna ni e beta yoro jinya kono mo fie bi ibe ka ni ba kalama ni ta kalama fu warde ka boka di bun hadama deuma ay bo ka ibe ka kumbe o kadia 2013 war kunte ebolo ka di mɔgɔw ma ngo mɔgɔw kun bɛ taga ka tɛgɛrɛ fɔ ka dunu fɔ ka baara fɔ k'i kunbɛ war bɛ di ka e kunbɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o kɔni b'a jira quand même e kan k'a dɔn quand même ko population tɛ e fɛ u t'i fɛ kun min na i b'o kun de ɲini k'o rectifier yanni i ka wari di mɔgɔw ma yanni i ka wari in ta k'a tiɲɛ cogo min ka di ye mobili 270 4x4 k'i y'a bɛɛ ta k'a kɛ mariba yaasa ka sarada i bɛ ka olu bɛ se ka feere sefaw ma u bɛ se ka fara an ka wagande ba kan i bɛ ka tout est ta tɛ mon père kuma dɔrɔn de don dɔrɔn k'a f'i ye i ka jamana lajɛ i ka jamana in i k'a lajɛ k'a to minan in kɔnɔna na a la danbe minan in keleya minan in diinɛ minan in hɔrɔnya minan in i ka jamana in to o kɔnɔna la o de ka ɲi anw ni e ma i bɛ ka a sera ten i bɛ ka n'o y'a sɔrɔ ninnu sababu de b'a kɛ e bɛ wari sɔrɔ jamana kɔnɔna la jamana kɔfɛ i bɛ ka jɛ u ka wari kɔ i ka ko da jira maliyɛnw na n'an b'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten n'an bɛ baara kɛ cogo min na an bɛ baara kɛ ten anw kunu mɔgɔw u ma nin kɛ de pour que ka se ka wari sɔrɔ dɛ i bɛ ka jamana wɛrɛ mɔgɔw filɛ nin ye i b'a mɛn dɔrɔn mun ye 10 000 milliards sɔrɔ 5 000, 7 000, 8 000 depuis e nana fo bi ne ma de ka 100 milliards ye ke e y'a sɔrɔ décembre 2017 fin décembre 2017 n y'a ye 60 milliards k'a nana o 60 milliards yɛrɛ ni comptabilité mɔgɔw kumana ka ɲɛ kosɛbɛ a don y'a sɔrɔ n ka mandat bɛ trésor la a kan ka sara u y'a jira n na wari in tɛ na sisan yɛrɛ parce que wari in fo janvier kɔnɔna la mise en place bɛ kɛ badiw ni critiquateurs la k'an ka position lajɛ parce que comme compte ko dɔrɔn de don wala bon e k'o lajɛ n'o y'a sɔrɔ olu de bɛ kɛ e nɛgɛ wa ou bien jamana kɔnɔdenw de bɛ kɛ e nɛgɛ i bɛ ka ne b'i deli ne fa i kɔfilɛ jamana kɔnɔdenw na fara ka bɔ ka kuma jabarani na ka kuma jugu fɔ ni n ko kuma lankolon y'i dɔgɔya n t'i dɔgɔya kuma jugu o fɔli dabila i ye kuma min fɔ n y'a joué mɔgɔw bɛ se k'a lamɛn aw bɛ taa lajɛ kati 24 ka page kan kuma min don a daminɛ ka ɲi mais a laban de tiɲɛna an ka sabali tout à fait normal i ko k'i ye diinɛ bonya o y'i ka conviction ye i m'a bonya anw bolo kɔnɔna la mais i tilala k'a fɔ minnu bɛ ka nin kɛ ala k'u diinɛ n'u ŋaniya sigi u yɛrɛ ma cela veut dire ko e bɛ ka danga de don ni e ye danga don o la kɔrɔ quand même k'a fɔ ko jusqu'à présent e tɛ k'a ɲini ka da e bɛ k'a ɲini de ka kɛ ni dusu ye dusu tɛ baara kɛ dusu tɛ du mara surtout jamana dusu a tɛ du mara surtout jamana parce que jamana y'an bɛɛ de jɛ ne bɛ n ka hakɛ fɔ e b'i ka hakɛ fɔ
bon hakɛ ne bɛ ta ka tɛmu ɲɔgɔn na n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn i b'a kun fili jigɛ saba i b'a kun fɛn fɛn mana f'i ma diɲɛlatigɛ kɔnɔna la i b'a kun ka kɛ de kɛ an k'a ye an ɲɛ la mais e tɛ ka kɛ e bɛ k'a fɔ k'an k'an da de an bɛ se k'an da de cogoya jumɛn kelen na mon père Ibrahim Boubacar Keïta kɛwale kɛ dɔrɔn peut-être i bɛ se ka baara kɛ i bɛ se ka emploi créer office Niger b'an bolo an ka mɔgɔw tɛ se ka taga yen miliyɔn cɛlancɛ bolila ka taga projet camanw taara dalimaw ka projetw taara PNUD tun bɛ aide mun kɛ anw tɛ k'a ye tuguni aw bɛ projetw monter ka na n'olu ye anw bɛ se ka jɔ jabara kan bien vrai jamana in fanga sonyɛna ka di IBK ma mais IBK bɛ ka baara kɛ dɛ mais ni e tɛ ka baara kɛ e tɛ ka na ni projetw ye ni e bɛ k'a fɔ ko jagoya f'an ka sɔn e ta ma an bɛ se ka sɔn e ta ma cogoya jumɛn an ka séminaire filɛ nin ye ça fait 9 mois u ma sara u bɛ grève de la faim na mais IBK ne bɛ fɛ k'a jira e la sisan e yɛrɛ i k'i da i k'i miiri k'i ka analyse kɛ e bɛ fɛ an ka mun de fɔ e ye sisan an ka mun de fara i jamu kan sisan IBK transara ye ka location de ba ye mɔgɔ minnu sigilen b'u ka yɔrɔ la u bɛ 200 et quelques millions de sara u ye kalo kɔnɔna la transara bɛ 200 et quelques millions u ka salaire y'o de kalo kɔnɔna mais pourquoi olu bɛ taa impayé la pendant 9 mois pour quelle raison o wari bɛ taa min aw y'a ta dɔrɔn kulukɔrɔ fo kidira dɔrɔn a banna k'o recenser o ye tile kelen dɔrɔn de ye dɔrɔn au transport au transport parce que terrain tɛ fonctionner tuguni au loyer ninnu o bɛ taa min IBK parce que a bɛɛ bɛ redevance sara a bɛɛ de b'a sara un à un n'i m'a sara i bɛ wuli ka bɔ yen ou bien i bɛ taa mairie ka compte de la ou bien i bɛ taa jɔn ka compte la i bɛ wuli i b'o lajɛ fo ministre des finances mun b'i bolo i b'o lajɛ ni i b'o lajɛ a k'olu lajɛ o la a k'u ka hakɛ bɔ ka d'u ma nin ye tɔɲɔ ye nin nɛnɛ in na ninnu dalen filɛ ni e ma da yan dɛ IBK e ka sara dir'i ma dɛ mon père Ibrahim Boubacar Keïta IBK i delila k'a fɔ ko jamana in minɛna minɛ cogo jugu la dɛ mɔgɔ k'i miiri n'i bɛ kuma mɔgɔ k'i miiri e delila k'o fɔ i da la IBK a filɛ nin e tile la o minɛ cogo jugu fusara ni e ta ye parce que o ta kɛra togo togo kɔngɔ ma maliyɛnw minɛ minɔgɔ ma maliyɛnw minɛ aw ko de a ka buna hadamaden malo a ko a y'o ko kɛ maliyɛnw wulila ka kɛ polémique ye ko bɛɛ b'i ba bolo ko maa si tɛ jamana wari dun k'i bɛ t'i da kasobonba kɔnɔ k'a kɛ sɛ dun ye effectivement c'est vrai parce que kasobonba kɔnɔ n'i donna ni miliyari ye k'i y'a gosi gardiw t'i to yen juges t'i to yen i bɛ taa bɔ yɔrɔ o yɔrɔ bilahi i b'a sɔrɔ miliyɔn 800 dun ma wari la yan'o ni ɲɔgɔn cɛ n'i pensera ka ICU bila i nɔfɛ k'i bila pôle économique mɔgɔw ka distribution kan i bɛ engagement ta hali ni san kɔnɔna la n'i ye miliyɔn 1 miliyɔn 2 sara la o bɛ dɔ fara jamana kan o de ye pôle économique ye mun bɛ 32 milliards la don en l'époque par an aw ye wulila aw y'o dɔgɔya k'a ye jamana minɛ cogo jugu la aw ko k'a ka wuli a ka nordisiw bombarder a ka fɛn dɔ ko non ale bɛ kɛlɛ dɔn ale bilala kɛlɛban na ale ye sɔrɔdasi de ye a ko kɛlɛ tɛ kɛ ten ta kuma de don aw k'a ye dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ ni kɛlɛ tɔ ninnu minnu tɛmɛna n'a kɛra ten cogoya la aw wulila k'a ye jamana mara cogo jugu la aw de wulila sɔrɔdasiw denmisɛnninw dugu ma mintiliyɛri la ka wuli cuguru a bolila a bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ a don a ye démission rendi a taara tile 3 nord minɛna tile 3 a taalen tile 3 nord minɛna Gawo an ka kan mun bɛ yen bilahi lezi jamana kan de don e pare sisan jɔn de bɛ nkalon kan aw de bɛ nkalon kan wa ou bien ale de bɛ nkalon kan wa maliyɛn de a y'o ta aw ka da ɲɛkɔrɔ mais IBK e kun b'o kilan na o don dɛ parce que heure bɛɛ e kun bɛ kati ni marche kun bɛ kɛ e kun bɛ wuli CEDEAO bɛ na nin don min na n'i ye marche la o don kɔnɔba yɔrɔ la base kɛrɛfɛ n'i ye banderole yɛrɛ la tan banderole b'i bolo tan mais bi n'a fɔra e bɛ mɔgɔw bali olu ka hakɛ la o la e k'a jate ni e bɛ ka sariya violer wa ou bien n'a sɔrɔ e tɛ ka sariya violer mon père 1986 ko u bɛ ka yira anw na bi 2012 dɔrɔn a fɔ dɔrɔn bi dɔrɔn a ye denw ka taa YouTube kan dɔrɔn u k'a yir'i la u b'a yir'i la
là ni b'a rectifier tout comme il va rectifier au tout là sinon jamana ko dion divisera bi de jamana ko dion bi a toy dro anga bese ta ka nyogon tike comme Rwanda mais anga do wi mu ya alaka an kiso o ma an yo républicain ni fadiya tede jamana te marani fadiya juguya te il desera il tese peuple ka kebo ka duma anga barake ima gagner ibodo ima gagner sinon ni gaina avant résultat kabo et ka parti présent no tereta billahi ayika 67% ira ni ya oyo ira cela veut dire qu'on va donc faire mon bé ibeka bi agar la dalen fles no wala kaso manasa muso ko ba jugu dalen fles ni aka du kono no le ka plainte que journaliste contre là nous le kunye somage o kume somage là avant démocratie kana jamana in kondana la ni ya ale bla la bara la bi billahi démocratie sababu ya de do la jonne ni bonne do bi jonne ni kumado hay ni bi kaso malien tse ka tin no fa ayna ni ambolo tse ka sima yanga mo korba we an tse ka sima mais anda e munye anga hakke munye ambo fo andala ala mon père Alessandro ne te seke ni ko mba fo hay ni meto kono ne kono ka to ka video ni ke mba ke wallahi billahi baga o te neta sila père zuro neta to yi neta yi munye do na o klina na o fe mun ke dro o di be fo ni makeke billahi fente fuye ni makeke billahi il les ante fait fuye ni keke dro ambe fende fuye ola kayira ika jamana laje ika jamana kon diun laje ika armée laje ika dina mo laje kana to ko diviser kana to dina mo ko diviser vendredi ni kumbora ni manka mun kerata atake ni ka kuma yin so madaina ando ko amadu cheba kati 24 ka pazide ka mbora ka jirela kuma yin erreur ba kono buna hadamadin tsika dafa mais erreur ba kono désormais ni be ni manya ni bita jamal ni be kuma ka do sebe ka papier na dro abala ni tra ni ofo ni klalo fo la dro adabla so ka bi kuma nya ambe kumbo partagani nyonche ambe Facebook dabaga fu ambe momodi yisu bacini fu no ya anyele nina ambe malika fani fu no ya anyele ka fo ja modobe munu be dina le takada ukola ko Muhammadu ko ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar aminata dina isatade aminata dina Abdullah de ko ko kama we wilibo da ukola we fenyini nke no oye wari aman no ate sorotin tukalaw ke kata jokli la ka woshi etise ko ke febe alakira sallallahu alaihi wasallam ne afisita ga da etola ko da eka ka wargini noy aw jiando na meta amese ni ko ke junya kono billahi bayi ni nyumanke ibayi ni jugmanke ibayi eta ira la keneka adara keneka ka etate dina ko adara keneka ke etate faso ko adara keneka ke tay war kodi ya be foye anya beme aba soni jugoro aba amara lemba an kono malite taso jurubere man tan tasra mais hayde fanga yele mana ametike aula ka awmara ni otodi mon père me beaucoup là ka fie ko ni keke dron amba fo ni make antafo ko bamako fleñe mali fleñe mali dem fleñe ni be munke ibake ambaye na foli be malika famille ça va malika ya famille o drone do amena beaucoup na mama indakina anta segede amban fa ne shekana denye mahaula noy mamou dikoye ani ulunu ko kabila anya yere kalfa alaka sebaya sinsan alaka sebaya sinsan dibila alako banamini anna ko janfa na ko balawunu ne ambo nyina ale jabbar wahidun fe unte bo kumana
nama Mali dina munun bɔra kunu k'a fɔ aw bɛ fo aw bɛ wali ɲuman dɔn aw ni cɛ aw ni foli ka kan aw ye fɛn kɛ mun bɛ bila Mali tare kɔnɔ ko minorité de majorité bati kunu l'islam fan fɛ a barika a ye a barika kira ye a barika an fa n'an baw ye bravo n b'aw bɛɛ fo bravo Mamadi Ali Bacili bravo Mamadi Hawa Gassama ne taara diina de kama wallahi ma taa ko parti politique bila ka taa nin tɛ politique ko ye Diko y'a yira bɛɛ la nin tɛ chrétien ko ye nin tɛ politique ko ye ko bravo Diko i ko e bɛ ka mun fɔ dɔw tɛ se k'a fɔ parce que u ma kalan o u tɛ se o Ala ka ɲi an ka to Ala ko se b'ale masa ye masa min bɛ nin dimi bɔ an ye hɛrɛ la an b'o fɛ kelenya la an b'o fɛ baden na an b'o fɛ an t'a balawman fɛ an t'a kasaraman fɛ Ala ka hakili ni muɲu ni sabali Ala k'o di an ni IBK n'a ka kabila ma i bɛ k'a lajɛ dɛ a t'a sɔrɔ dogo dɔn i bɛ ka o filɛ nin ye dɛ nin ye mɛlɛkɛnin fitinin de ye ka nin fɔ i ye ta sinon nin bɛ se k'e fasa de da o ni bula fakoli de ye n'i e kun ye kɛ dɔrɔn a b'a da e m'a ye 2013 Salif Keita ye mun fɔ i ye IBK n ka juru in a bɛ mɔgɔ farikansi wuli de mais i m'a ye ɲinan Salif Keita ma se k'a kɛ yan parce que i m'a kɛ n b'o conseil d'i ma dɔrɔn désormais mon père n'i bɛ bɔ kuma la i bɛ kuma sɛbɛn so i bɛ dan o sɛbɛnni ma Jules Bacili salamu aleykum n'i tilal'o la dɔrɔn dusu tɛ dɛ a bila nka o bɛ fara ɲɔgɔn kan o ka fisa et puis n bɛ mun fana f'i ye jamanadenw mago bɛ e de la jamanadenw mago tɛ Bube Maïga dɛ parce que bɛɛ bɛ Bube dɔn n'i bɛ se n'i bɛ jamana ka bɛn ni kɛlɛ fɛ e de bɛ bɔ i bɛ explication di en nation en bambara comme Alpha Condé bɛɛ t'i ye mun fɔ ko non journaliste ma k'ale t'a ka bɛlan fɔ journaliste ye pourquoi parce que k'ale ka jamana kɔnɔdenw 80% ma kalan ale bɛ taa f'u ye u ka langue de la i b'o de fɔ anw ye an b'o mɛn an b'i fo an b'i waleɲuman dɔn o la an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an bɛ dunun fɔ même d'après suɲɛni kɛra ka di IBK ma a bɛ ka baara kɛ a bɛ ka segin a kɔfɛ IBK n b'a f'i ye i dɔgɔkɛ n'o ye Soumaïla Cissé ye n'o de ye Mazor y'a ka promotion na walahi i y'a sara n'i bɛ ka fadenya de sama i n'o ni ɲɔgɔn cɛ bilahi i y'a sara i bɛ ka fadenya tɛ sama a ma fadenya sɛbɛnniya ni ɲɔgɔn cɛ a ye tentative kɛ i ka 5 ans kɔnɔ k'aw ka jɛ ka baara kɛ tu as refusé fileni bolo kɔnɔ bilan 0 200 000 emplois 0 mun de bɛ yen mun kɛra kunu ngi ma an kun bɛ palais de la culture mun kɔnɔna la bilahi a palais jɔra 83 kɔngɔ tile de la i nana ani bi ni ɲɔgɔn cɛ même palais yɔrɔ kelen i b'a yira k'i y'o ɲɔgɔnna jumɛn jɔ Mali kɔnɔna na a la i sera ka gitɔrɔn de da Kɔnɔbugu Tamani jamana do o tɛ baasi ye jamana do mais Nara 181 kilomètres mɔgɔ ma se k'a gɛtɔrɔn da i kun bɛ se k'o da k'o tɔgɔ ta n'o ye Keyitalakaw ka sira ye n'o ye Modibo Keyita faso sira ye n'o tuguni ni développement bɛ na o kɔnɔ o ye Murutani ye o la yanni i ka se Ɲɔrɔn dɔrɔn i bɛ fara Djidjani 35 km ni tɛmɛna Djidjani na i bɛ fara dɔrɔn i bɛ taa Murutani tout près i bɛ don ni Kulukɔrɔkaw mɔgɔ bɛ Murutani na u bɛ ji in tigɛ dɔrɔn ka don ni yen ye u bɛ na ni développement ye
o bɛ na ni yiriba ye ne ma se ka ye o kɛ mɛ mun fɔ ye ne fa ne sɛgɛnna ne bɛ bɔ kuma la ne ta ye ladili ni kangarida ye k'a f'i ye i ka jamana lajɛ i ka jamanakɔdenw lajɛ i fadenw tɛ i juguw tɛ minnu bɛ ka kuma f'i ye non wallahi billahi leziw b'i ka hɛrɛ de fɛ diɲɛ kɔrɔ parce que u bɛ Mali ka bɛn ni kɛlɛya de fɛ. Adam Diallo, salam alaikum. Merci iga d'exeril na fo France ini che ini baraji mi bokuma la ne fa Ibrahim Boubacar Keita ko kafiye ibe to kuma contrôler ye kuma mfo bi o de blaka kuma ni te kuma ne fe make ni fenkera don ba jabi fo ye directement ika jamana ina je kosobe ika lameni ko kosobe comme d'après ne kumbiye en 97 ini Alpha Oumar Konare aw kumbe bo sufe ka yala nere ya aw ye ni avenue o yanka aw ta jamana laje jamana kuntigi kan ga kete ne to wala son fen fe bena fiye wallahi galondo bet se ka tiya fo mo koye ni ma tiya fo ye e jugu saraka tiya fiye o malien ni aw denke na aw balmakele ni aw tulo na aw garjige de ko me malien dembe fo ko aw juguya te ko ngakene basi fo itena alhamdulillah ko mfleni ko mbe malien dem fo kara sani amara bachili ani maiga ani magnifique nunu fo fin fe wi la kunu ga jo wala nga foli ba obela jene ko basi fo itena ko basi manso ko neni be boso ala ine sababu bomuna wallahi mba seminari wallahi mba kede mba kayede inde nyi kalfala ka seba ya sinsano ko inati na kalko sarabe lila fi kurosibe aital kursibe kula uzube kulu wallahu be kula uzube la bi fakibe awni kalfala mbe ala ka odila basi fuite so alhamdulillah ala kana basi kan sila obe dume oka o fana e kadoye assalamu alaikum ala ka bikle hereda anawma merci me bokumana